Malam kita nana. Fatu balo ini wala. Balo wala si mama ni balo do balo. Ana. Balo mama mani bawa fale kade de bawa daraja de. Serani ko baro. Fatu baro. Jokana baga jonyo ma jomeni la kununga jokana sana jonyo na jomeni la kununga. Amin. Ala be bawa fanga do kontoro be bawa de pande fatu baro. Fatu baro e. Ejede serani. Ana do mi dale kana fa para fanyo kele. Aye plasuta abasigi. Amana kangar kalenda aye sigi. Mau ka sigi ay face pole ni mo mau ka face pole mi ani seri kala mau be abere be am waso be ya seri be am kala ka burni supumi ko ma may jeli ma ko ma may ko ngere ma ibe araba ala fatu dali aw ni fatu na to bandi alu bisa ta mo ko ni ka fa ma je kana di ala kan ngere ibaga fatu suma don bisa tama don doni tama kaila klasi bila warbi fe ibisa furutire yana ni bagulu presera na ka mo to la koyi furutire kana presse e chagai ka so e chagai ko so ma bari ka baro awani furutire yere da sebela ma awon sebela ma ni baba ni bone ale be se awo o gadi awo abebe awo abena kila wada mtaka yere ni alibe ko yere tuamudu jawara samun karafe jawara wari karafe jawara kada ka sirani ne fle ko ni sura sababu arama fe aja dafa kone bi sumala kone de aja kone nya sura de jigi ala ka jigi chaman barka da aja dafa sirani ni o de nyira se ala warti mode na kaja kana ko bola donona ay barka ni kaja sirani fe muso ba sasino abakedi mara mutu mara kone wardi funa kidani kiatu baba o enaka kobla o ibeni ka kobla te baba ni ta inde ulu fere ne fere ta ulu awa baba ni ka kobla bari ni kobla bilibili ni monama kobla sebela wa kobla fugari te kobla sebela ma awa no do yi kadi jawara aye place uta fo ma bala bo balo jaga jara siri ka lafiya mungu aye ero jawara jato ayanso ero dila barika mana mutungara kafajiri ilana ulute medo ukono asebe nyumanye abeka di ambolo fara fara pesa ko da saw ngari ne mo santo ne soywa ko nyama kala ko sabari doni asakida ni be ko nyado do ida chekayo kumala ni te ko nyaro ni dado la sans problème chida nyemu chama mo baba fo be ka kuma mo ka lumbala bide selia me biye domba e boarela asa ko ala foga ala kira fo ala mi bi rana nano ala fo fede farafem ga kira salman bay amo fo kisim na mabay ni ma don to ko na ni sa ala na kisa ala kira lo ko fe ayandi fe flama ayandi muso ba mi to wa mamu ma abora fana bamu na olu ya wala ndemulu do lu ko ga yere wolo ka ba ni fe fa foro ko fo to jomi toro jelu sire me o masia foi kama ko tambi bora ko ni bore ko be senani ka ja ko so ni kanya ka fe bala alama ko ka be bora la ko fo chema fara muso ba nga sale ni balo ni alama me be ni fo so ni ka se kamara la ma ame bo ka bora la ko ni fo ni ya me ki balo mo muso nyanga ni ba bora fe do na fe do ko no ni mam do na bora la slama ya be na diriya be horo ya be jigi ya be ko bale ma ya kadu ka sindi ya kadi parti prite bora la ni tero do ka jeni mala ni ka jeni jugi bitaka boy o tero jeni baya aw na fara bora na ka jeni ka je ka den ko nyo ke here la ka si here la ka wuri here la no tani mai baba ni e ka adama ka ba
matama kono ko buri kono awani e baba ni karama e bala ko ko do beho aw na sabe ko nge hele la ka wuli hele la parce que foi ten na ni balma de nare asa ne ya fole to ka prenye ko la en ne ko wuli ki do isega ne ko nye ko mande ya aw ne be tara so ko no baba ni be salfa la dai me tara so ko yo ko yo ta on ne be ka jaga bitiki da wula fe tumuni te fongo sura fana te fongo yi wala on ne tay solution ko nay on ne fole bala muso de yi ne te fe ka prenye ko la e ka doni foro muso numa e ko ngai mu fona gari e to ga ten na ko yi afrika bu tay doni fosa sa ma so ko be sa to gran ko mala asa te ba se ko to ni kew patron be ala patron be patron be ke aba fo sarango si sarai femin kadini kuma be ne bade muso ne dogoni o kadi de kono ko sarama kanisu kani siratu buleno nyogon fe kana no e makale sirai kuni su ku bismillah ala awo fonfani kaja kamara ne dara kaja ni tantini kadi keita kakata makale ka dengudila akera katoka afenfe ka akera ti ala makale ko siraka bismillah ka nambeku no bore pube jaloka bismillah Air France ala namina avion bauta wakati mina pube de bisiraka boli te ka blabla o fala kadisa ala ne ko dubanu nye koyi jara shop aya taba kumaka gelane ma na mikoro mine awo ne be ko ni koina mbiko parce que la patronne la patronne la patronne awa maka ala ne ko dubanu ne farale no ga bisa dika bikadi tamba bikadi donc temenai asa ante kuma janyala jatigi juguta ambolo na man boroga borna be fu sabeni na kama borna gaw muze ke me fly muze ke manara ya sor ne bula bene bo akala jogo fa aramay aramanda ka bune mu babula ya to mitara ngasoti nyen sara bela dimseni para ma ko baka me dimseni mo no be jogo nto to ina munu bora kala dal munu be ya me banu nu na o se ke me fly se ke manara ya de barama na sama bo nyo fo de no bola asa Soninganda Black Tajala Filiba warbo o warbo ke mafladi kanya secretary ke mafladi ne Filiba anga mina mata bitigila de ko yule kala waru tulay de asa Soninganda Black bijalo ka sebena aye mamunu ngone kana faraireka ka bitigi takada badi musula ko jara sokku bara muso fefe sigiri beni be jara sokku la kaja sirani fe kulonga be bitigi na yena ko be sababu ni manchama be jigiya be fotan keta be kuni mi ngona ni bitigi bay na asa yes kotono mancha kaja sirakera sa kotono doe jara kamara tununa sa kotono mancha tati kamara sa kotono doe jara kanya kera nyaka madogo bamako na ko nyaka dira baba ni konena burega sanu dira sira foloma kaja sira bolo karamu keme adira jeli madogo somoy jara kanya gala ni mena nyawo nyama dugo ko de bengana do bedunde bakari kamara la jara tununa ko la jara tununa na Bilubude jara kamara turunana biliki jalode nizoni juguso jara kwenye debuso salama mbae za kotonu manja jara za kotonu manja ki Garcia kunya foi masi makokolo sini kunya fo asa mimma ye ko kolosi na fodon sira sira buka wuri na wari
kaja sirawilla ale kɔni ale sɔrɔ bɛ nin bɛ balimaw de ma koyi o ye tiɲɛ a ma kulon kɔnɔ dɛ balima ko cɛman musoman namu bawo kaja dɛ a bɛna kɛlɛ wuli sa dɛ baba ni kɔnɛ k'a bɛ borodenw don kɔɲɔ don parce que a fɔra bɛɛ ye n'an ye uniforme don jara sɔgu mɔgɔw ta ye changement ye boroden ni bɛɛ ni ta ni ye kulɔro bɛ ne fɛ yen n bɛ se ka tɛmɛ sara sɛfara an bɛɛ bɛ fini kelen don o mɔ kɔni ka jan n tɛ se k'o ta don bi n b'o ta don n bɛ hali yuba a ye duguma sabaraw ta denba a sera a don yɔrɔ ma a ye sabara filananw don asa namu kaja ko namu n'an ye uniforme kɛ jara sɔgu la namu ko n'an y'an tilen ka taama n'o ye namu ka naga saraw seli namu bɛɛ bɛ t'i changer namu ka boroden don o ye jara sɔgu ka équipe ye ala couleur ko t'a la namu ni mun ye couleur don awa yanni babani ka karanga aha fasada kumaw la awa parce que an bɛ heure min na bamakɔ bi boroden ye filɛli fɛn ye kaja ko k'a b'o mun don babani kɔnɛ namu a ye wari min don a la autriche ni suisse ni alamanyana namu n tɛ se k'o fɔ a ko k'a y'o kelen d'i ma kelen o kelen a y'a san 140,000 k'a bɛ kelen d'i ma k'i b'o fara sini bɛɛ ko bɛ taa fara dɔ in ko fɛnɛ sini kan ko bɛ taa fara dɔ in kan askaje o de da ka gɛlɛn sisan o ko askaje awɔ k'a b'o feere 250 de ne pasera ne ka segu n'a ye mɔgɔ n ka pase ma dafa sa n ye 50 kɛ a tɔ bɛ i laban nana ye ala mali bɛ d'i ma sago dɔ kɛra dɛ o la namu k'a y'a badenmuso bɛ tɔgɔ fɔ asa jara n'o bɔra yen namu taba a fɔ min kulubali ye ko don mana janya k'a bɛ se alama ma fɔ k'a bɛ se a sera bi o ye tiɲɛ min asakina ko tanti ka jalasiri k'a sera namu min babani ko tanti ka jalasiri k'a sera namu min zanga ko tanti ka jalasiri sera cɛla da la yan yɔrɔ jalasiri o jala i cɛla jala ka di ni jala bɛ ye namu masajajiri mɔden de ye nin ye bala kulubali den ye mun deli ka den ye u bɛ masajajiri min fɔ jajiri kulibali jajiri nana jajiri a si yɛrɛ de ye nin ye min kulubali bamananmuso bilenman kulibali di kɔ n tɛ bamananmuso kɔni o caman de bɛ adama fɛ namu bamakɔ yan namu asa namu n'o bɔra yen namu a fɔ ka di ye ko kumase ye dakan de kumase fa seko t'o la ba seko t'o la namu ala de ye fɛn dɔ da i kun in na ka i den fa ni ba in ma o ye tiɲɛ a ko ni y'i den fa ni ba in ma bamakɔ ni segu cɛ namu u b'i don ɔkɔli la namu n'i donna ɔkɔli la namu alhamdulilayi rabbil alamin courage in ta i ka fa ka nɛni kun i ka ba ka nɛni in kun namu kadi n'i ye fa ni ba ka nɛni in kun ka dɔgɔ in bɛɛ kun ɔkɔli in kɔfɛ n bɛna fɛn dɔ k'i ye n'o kɛra i ye a bɛ maaw kɔnɔna kan k'u ka taa i fa ni ba ɲininka ko dɔw tɛ ni maa tɛ kɔnkɔlasi kɛ gabon ka di gabon ka di nin y'a ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ gabon de ye asa namu a diyara i ye ka di i ka kuma bɛ yen a ma diya maa ye i ka kuma bɛ yen namu k'i nana bamakɔ yan k'anw jeliw de ko an bɛ k'i fɔ o tɛ dɛ o ye tiɲɛ tɔgɔ in bɛ so de i bɔra n'a ye so o ye tiɲɛ k'a y'i jamu caya namu i ka fonisire n'i ka maa ɲɛnɛmaya namu adama ko sinbonba mun ka teli n'a nɔ ka ɲi maninkamuso mun tilennen don maninkamuso min jɛngɛnen tɛ i ni so maninkamuso min tɛ nkalon tigɛ n'a tɛ mɔgɔ nɛgɛ a tɛ mɔgɔ janfa namu n'o tɛ asa taba bamakɔ yan maninkamuso caman bɛ yen a tilennen tɛ ko ne ko sinbo maa k'a tilennen k'a k'a barikadama ye a denw fɛ san mugan kɔ ko ma foyi fɔ ye k'a bɔ a ye namu bisimila yan namu i m'a ye maaw b'a ɲɛɲini u k'a ɲɛɲini koyi n'a bɛ nin ɲɛɲini aw ta segu fɔlɔ ka taa koliji ɲɛɲini n'a ma nin koliji aw tɛ nin dakan sɔrɔ cogo dɔn aw tɛ nin ka wari sɔrɔ cogo dɔn aw bɛ nin bɔkolo dɔn ala de ye nin ci a fa n'a ba ma a cilen a ma ka tila k'a ci anw jeliw ma yan ne sago bɛ papiyew na n sago bɛ wari caman na a ko adama ka kuma in de ka d'a ye a se bɛ maa ma a ye adama sɔn n ko ka di hali ni maa ma ne sɔn ni maa min b'e fɛ ne bɛ kuma o tigi la o parce que ne b'e fɛ k'a ka bisimila k'a Keita an bɔra Paris sisan tɔɔrɔ foyi kun t'an kan anw kun b'an ka sow kɔnɔ ale tɛ siri bɛ hôtel la hôtel sara su o su n'o tɛ maa min bolo n'i cɛ ka taa i bɛ cogo to o bulon bulon o ye tiɲɛ ye dɛ o la o ye tiɲɛ ye fo ka se kalo ma a ma nɔgɔn dɛ a y'a fɔ saliya den tɛmɛ yiri ye ala Saragosi Sara saliya den namu sireba kun falen adamaden adama i gɛrɛla yan dɛ
ni ma ne ta nya do nya ni bro ko ya ma o be le fere me ni nga kuma kali ni na che oye che yala asa namu tumasi wallahi ko be baba ni bolo ya ne te kuma ta manga tumasi doro namu parce que dongli ala le ma o ya be dongli da namu sangu kaja kene ya ka kene namu tanti kene ya ka kene namu ba ibana kuma mun jaranye ko ne bela namu tanti makuma fla fa koy ayi ka ko ne fole namu akko simu ni beke namu papa ni be simu fole ke namu kaja kwa ampe bi ko awo kaja ta gwa ni ko ya kuma tara doro namu ana bari mana sinji na borla bede sona no te ni département to ma so ti kuma be ko tie mais borla be ko tante ampe bi ko o de papa ni se ya o de asakida se ya o de ne adamanse ya wallahi ona awo nana aha patron mami mode sine baga sebe inisu inula inukle ayi lamene kuma ba awo oro muso be se ka ne be se ka wari muso che ka mais mo be se ka ne ngulo ta wari kula ne o sine ba de ka su oye che ne na dona so su o su ne ni makale demuli ke boko ya ni baba ni kone yala ni makale ga demuli ke ka konyoke sira asa irote pije oye namu no je kera ni arama yera o sarangola awo ka bene be ka ja saranga na ya yala kono ko ka ni suka ka bismillah ayi lamene parce que me kuma suriya de demuli beta sara yi lamene no balaye namu aya fo umumbaye ma bana teleya o teleya soni ki dai bi sigi ka soro ki fese oye che dere aya fo umumbaye namu ma fese ba fa ma fendru fai yala ni tadi namu simbo namu kadi namu sarabala namu dirmadiya bala namu funisriya bala nayi kan atibla nayi kan ati korfo nayi kan atenya kaida nayi kan akaka koko kie abaki kie kono boromuso manja namu yala umba musa kwani wartiki musoje Soro Mamujalo namo sirani Mefila makaidini kaibacha sakida namo Atara sido jarani balasano Shota murakaso Oya soro jini muso teberebo Atumenso kemena ni bakilibi Navo benjama namo Ay boyo Mamujalo la jaru flamso la prima Mogote jine Note Yadel kurusi makanika Faba doila Nani tunye Mamujalo Abi jine negeda Vila muso kani Dezara baba Kaso kure kansa nuna kabinte berebo Alimamia ni demaya Neba fila lema jalo jeri Johnny Basani kemeni waza Morofani wa Lambeta dia kolona Chenye mimbala nyaye fo yive Nini mwenye bakile dina wane fitini fone bemba Bismillah na mekwe asa kase di jalo afa baba de kase di jalo namu asa namu tamba même manyuma de ka kuma la umdilika oye che gabo umdilika namu baraza umdilika namu arafa umdilika namu mudalifa umdilika namu kaye umdilika namu bamako umdilika pare alhamdulillah rabbil alamin umu ibolo fla korota kamni alaki da ye gurubane oye che kamni alaki da ibidia kamni alaki da mabo fantana fantan denti kamni alaki da iye jando ka bebe ne ma umdilika la yala ko diri aramako kan Mamaru Slaka ina di be nyuma di be ya oye che bi jalo ka nyuma di be ya ko arama ko mbadu mbakala kan kanu kakla ka fendia jamado jamate ne ka ba mu ba bu na bata ku le ba bu kasila no de mba fule mbu ka soyi para fase ina kore na tabi namu ka barka ta man da nyuma ka bismillah ka ja kerefe saya ko to ma nyuma ka bismillah namu tamba no more namu tamba aya fa ku besrani e ko diri arama ko kan su kase di jalo ni sira fola ni kumbai ni endai ni nari yala kan de memba sale kan de memba ke fro ke ba tola yala
Kona yera tadi kɛrɛfɛ ni bɛɛ de bɛ Kaja bugu la ni bɛɛ de bɛ Kaja bugu la bonya ni karama la. Jara shop. Ko o la. Namu. A y'a fɔ cɛnimuso datigɛbali ye ko ne ko n ma saraka sɛbɛn ma kan o la. Tanti Biche. Yala. Ne fana ba ko ne ko Burama Sumunu ka Jɛnɛba ma kan ni su. Namu. Ko ne ko Barikɔnɔden ma kan ni su. Namu. Ko ne ko Namori den ma kan ni su. Namu. Ko Ala ye fɛn. Burama Sumunu y'i furu anw ɲɛna yan i ni den cɛ ka se. N'a sigila kɛnɛ kan ko duwawu tɛna so saba k'a bɛɛ kɛra adamadenya mandenkura ni falajɛ. Ko ne ma ka bisimila. N'o bɔra taa Asa. Fatu. Ko ne ko Fatu. K'a ka barika. Fatu milasa ka. Ko Fatu ka barika. Ale ta n'an y'a ye so wari b'a bolo. Awɔ. I bamuso fo. Jaba ni Mami Babani Kiwili ni Buba muso filɛ Jaba ani Mami. Madame Keita. Tanti. Asa kɛra nin ye Babani ka kuma ye. Ko ne ko Fatu ma k'a ka barika. K'a baro k'a ka barika. Bonya bɛ Fatu mun bolo Bamakɔ ni Burukina cɛ. A bɔra Burukina ka na Bamakɔ yan a ma fili a yɛrɛ ma. A ye Maliyɛn jogo ta. A bɛ yanga hɛrɛ la a bɛ yanga bɔnɛ la. Ko n'a sira nin kɛnɛ kan a bɛ jala so kɔnɔ an bɛ tigiya caman barika da ye. A ye ba tan na masama tɔrɔ. N'o bɔra yen. Babani ka wari de ye nin ye. A bɛna ɲɛnajɛ daminɛ. Sani samiya don ka daminɛ. Babani ko Asa. Ko ka bɔ ka tanti fo. Ka tanti waleɲuman dɔn. Sani tanti ka fo. Kaja de kuntere diyara. Kaja sira. Sira min kɛra yiriba ye Kamara la. Sira min ye fa ni baw ni tɛnɛmuso ni kɔrɔmusow ɲɛ da alikaba kan. Sira min ye so kori ka ɲinɛ fantanw la ka ɲinɛ balimabolow la ka ɲinɛ sinjibolow la. Sira min ma waso faso la sira min ma waso baso la. Sira min m'a yɛrɛ fɔ sira min m'a yɛrɛ dan tigɛ. Sira min kɛra mɔgɔw fɛ tɔɔrɔ don sira min kɛra mɔgɔw fɛ o ye kɔntan don. Sira a ko kuma foyi dɔrɔn ale bɛ bɔ ka bɔrɔda bɛɛ de fo ka seedu fo hɔrɔnya la k'a fo ladiriya la k'a fo jigiya la k'a fo bonya la k'a fo karama la a balimamuso furulen b'a kan kɔngɔ t'a la minɔgɔ t'a la tɔɔrɔ foyi tɛ k'o ma koli ni kuma kelen kan. Babani ko la ko ka na ni 100 ye ko k'a di Sirafɔlɔ ma k'a k'a di Tanti Kuma ma ko Ala ye fɛn min dɔn o dan don ko bolo dan don ko ŋaniya dan tɛ ko tema turu b'a yɛrɛ kun na an bɛ kɔɲɔ in na fini bɔ fo nɛrɛ bɔ Ala k'a sigi yɛrɛ la Ala k'a wuli yɛrɛ la sira bɛ Babani bolo k'a ka tɛmɛ ni dɔnkili Asa. Ko nin ye sira ka kɔrɔlen ye. La patrona, la patrona, la patrona. La. Parce que i ma tagamatɔ ye ka na dɛ bala ka la patrona fɔ cogoya min na. La patrona, la pa. Taba. Asa. Sɔni ka mikoro bila. A fɔ Sani Sangare denw ye ko Sirafɔlɔ tɛ yen hali n'a tɛ yen Bajalo ni Maga. K'a ni Maga. Ne ka du sɔrɔ sababu kɛra Bajalo ni Maga de ye. Ko ne ko Sirani Kuma hali n'u tɛ kɛnɛ kan ko Sani ka dɔgɔninw barika da ko Adama Kɔ ani Babani ni Asakina ko Sani Sangare denw ka bisimila. Ko Maru ni Maga denw ka bisimila. Izinitigi den waritigi denw k'u ka bisimila. A bɛɛ kɛra aw fa ka so ne ni Babani ye fɛn bɛɛ k'aw fa ka so. A y'a barika jigiyaw la. Ne Alama denmisɛnnin wɛrɛ tun bɛ Mala ka mobili garder o don o tɛ bi ye ka jigiya caman barika da o badenkɛ ye ko Ala ye fɛn min dɔn Ala kɛrɛfɛ ko wasara Babani kuma banna a ye tɛmɛ ni dɔnkili ye. A ye taa n ka badenɲuman kɔngɔ kɛ a kana kɛ badenjugu sago ye. A ye taa n ka badenɲuman kɔngɔ kɛ a kana kɛ badenjugu kɔngɔ ye. A ye taa n ka badenɲuman kɔngɔ kɛ a kana kɛ badenjugu sago ye. A ye taa n ka badenɲuman kɔngɔ kɛ a kana kɛ badenjugu sago ye.
Ayuku bete
Ayo,
Mini Tati Bura Musonya Manu Nafa Ora Musono Felade You Masila Bura Musonya Manu Genevisi Bura Musonya Manu Omo Bako Nante Bura Musonya Manu Fele Mimi Kulubali Bura Musonya Manu Saragosi Sara Bura Musonya Manu Madame Kibili Kelele Nasumali Galena Moribana Tirana Mabaya Java Tabaibana Tirana Mabaya Sosana Joni Morakatajo Aluteka la Tirama Atafade Jugu Kala Wala Jana Shaki Keita de Java Java Madame Kibidio Shaki Keita na Bajiwo Salatigi Mama Nyame Tigi Mama Nyame Palatigi Mama Nyame Amadu Bila Kodene Binsoni Juguso Kadatuka Amarade Binsoni Juguso Ayo Fatimo Kamarala Madame Keita Nenu Nanaya Ote Sira Koroi Sira Korodo Sira Korote Jamado fini ni chekani Jamado fini ni chekani Jamado fini ni chekani Mamita Murana Jamado fini ni chekani Jamado fini ni chekani Fatimo Kamara Jamado fini ni chekani Eti adama manuta menwana Jamado fini ni chekani dola doe Langare koda pura masonya manu Jara kamara pura masolu Nalu bena jamana bedia nalu bena Sila fola bela via
mona mirina ko fona tawlade akini balo e masae aluna mabalo e masae madam keida sirada la kuruni aluka na vila de la mogo basiye ayani ni makala sirada la kuruni kana vila yani la bala basiye ikana vila yani la fatimo kamara kani fili de sirada la kuruni Mami. I answer the coffee money. I never answer. Bramso. Sirada la bara kurudi, madam Kimi.
bolo fele tena masolo sigira dina nama bolo fele wala la de bolo sigira anga kini bolo fele tena masolo sigira anga nama bolo fele wala la de udu sigira wala la masolo sigira wala la tena masolo sigira wala masolo sigira wala la de bolo sigira mama solo sigira wala furu solo sigira ay ganga nama bolo fele wala de balu bora ay ganga kini bolo fele kini dudama anga nama bolo fele wala de musigira wala kaluna na sirafa la jene bunana wala kaluna na sidina manongora yumatara wera bora madamo kamara yumanama ayto ngile bolo file di bajala tiki bora aya kidi bolo file mimi bore nana ayto ngile bolo file bore la tene musolu sigira ya kadi bore nana kadi bore mimi nana ma bore nana tene musolu nana nami sidibe nana bore la tene musolu nana araki nana bore la tene musolu nana aya no ma bolo file mimi bore nana ay tanga kini bolo file kini dunama kasonga foli ye jumama teluga bulana ne iye lameri jumama ne botari masari yo iye jumama lale yo igadi ye kadi ya yabeso dole la iye jumama teluga bulana ne iye yeah.
no borola deunga barika unga na wandi best kile ma bakele ba fla kuka barika aji falkala do diplomacy ni nyuma kira kanga fo tadi ka freite o ka deunga na wandi best kile ma wa kele wa fla ni kemana ni chama ya di mohoma ko essence so demisani ate mo ko che aya ke barma yam kama alaka chama bla no la alaka ko ya na era ka ko ya sio ka uli era na baba ni ko barika asaki na ko barika ko fala toka ani che ya manai nyado be borela be borela wala kali muso salamae nyado be borela be borela be borela sidia be borela be be borela be borela
fisiri wale. Iye nama kumoge, anage kolomali na umata tikuma kumoge, jaga aunage kolomali. Madam Obare kumoge, Aunage kolomali. Yumandara wele kumoge, Aunage kolomali. iye nama kumoge, anage kolomali na uma yumandara wele kumoge, aunage fisiri wale. Yumandita kumodo, Aunage fisiri wale. anti bade nama kumodo, Aunage fisiri wale. anti sini nama kumodo. Aunage fisiri wale. Iye nama kumoge, anage fisiri wale na uma Madam Obare kumoge, aunage fisiri. Ay dugu masamara di tanti era masare. Iye nama kumoge. Ay foni sumaya. Tanti ni kani au flaka ulini na. Au mafoike be doke be woshina mimi saki ni bo masa ete ferika makiaji kachi. Odemeo. Be de woshina fo au sama. Au sama de janatigi tanti ni mimi ni kani. Fatu baro ye doke awatati sama ai sama rajabo. Dia madogli sama rajani wakani. Fatu baro ye. Awabe Dodo wuli. Harga sisi wajumani ya boleh na dokunya. Wuli. Ina mogo. Anake fisili wale na mami kulubali kumoke. Vieture mimi kumodo. Aunage fisiri wale. Kadi suko kumowa. Aunage fisiri wale. Ani fatu baro kumowa. Aunage fisiri wale. Pupe jalo kumodo. Ayo sabara jongo pupe. Fisiri wale. Ay fansi ni doti nyatalona. Yena makoboke. Anake fisiri wale na umatanti kuma kumoke. Aunake fisiri wale. Iye nama kumoge, alima nyuma kumoge, sinyi nyuma kumoge, furu nyuma kumoge, tele nyuma kumoge, na umaka tikamara kumoge, iye anake kolombali. Ay foni jakabe so domina. Tubabu. Asa. Ani no munu to ibana ko no te kokuna. Aw be se do jumena. Mi anga ke sansa to abutawa. Anna ba to abuta fe bofo. Don mamoni kola mamonu ye fe mi soro la simane tay. Don mamoni kola mamonu ye fe mi soro la simane tay. Nidi mi makuila. Ni tara makuila. Ni sagana makuila. Ni nyani makuila. Ah la te masa. Ikini yere baba su te mone mo fatu nanda. Fatu baro nanda. Kadi si bonanda. Shute Mana mo pie nanda. nidi makwila, ni tola makwila, ni yani makwila, bakali yere fa shute monebo, ala te masayo, jogani yere fa shute monebo. Sobolu wala minimi. Kadi te meto nyage bulu kusila. Bubu kaja kelebe. Sujumana kelena. Kadi kelita sibolu wala minimi. Kadi te meto nyage bulu kusila. Bubu kaja kelena. Kadi wato yoja. Iye sorobi nebi gosi. Iye gosi du. Nakasi. Matidi yenye magola maloya. Matidi yenye magola kasisa. Kuntara. Makola. Kadisibo. Atonya. Balamufiye. Nini kudumani. Fatu baro. Atonya. Kupejalo. Atonya. Tanti kurumani. Asa ibe mude ukafasi wa kelegele. Abena kelegele de. Sana.
Oh man, I'll sing an hour.